Ni bamanangan kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛni an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye nin tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don k'aw ɲɛmada walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan nin y'a tuma selen wari marayɔrɔ Banque Africaine de Développement BAD olu ni an ka jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre ɲɛmaa u ye sɛbɛn dɔ tɛgɛnɔ bila ka bɛn alamisa don juillet kalo tile 25 ma sɛbɛn mun tɛgɛnɔ bila la a bɛna kɛ sababu ye ka sira dilan sira mun bɛ bɔ Burem fo ka se Kidal an ka Samayira Sanogo lamɛn ale bɛna ɲɛfɔli caman kɛ a ko kunkan tigɛ nɔfilɛ ka bila gafe min na a bɛ bolodiɲɔgɔnya de kofɔ Mali jamana ani Banque Africaine de Développement ni ɲɔgɔn cɛ musaka min bɛ don baara in na a bɛ taa bila CFA wari miliyari 87 a n'a kun ka fɛn caman Banque Africaine de Développement BAD o bɛna dɛmɛ kɛ musaka ko la nasira dɔ fɛ min bɛ wele ko financement du Fonds Africain de Développement FAD ani Fonds d'assistance technique FAT ni musaka ye min bɛ se CFA wari miliyari 25 a n'a kun ka fɛn caman ma Commission européenne jɔyɔrɔ ni baara in na o bɛ taa se musaka ma min bɛ se euro wari miliyɔn 70 ma an ka jamana Maliba jɔyɔrɔ musaka ko bunakun kan ni ka ɲɛsin baara ninnu ma o bɛ se CFA wari miliyari 10 a n'a kun ka fɛn caman ma Ali Louis Jusu o min ye responsable pays Banque Africaine de Développement ɲɛmaa ye Mali kɔnɔ a ka dantigɛliw la a ye a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ka sangani baara min filɛ ka sigi sen kan bi a ka cɛkɛda ani ba Maliba cɛ ni bolonɔbila ye a gafew kan ni bolodiɲɔgɔnma in bɛ kɛ sababu ka baaraw sigi sen kan o min bɛ sirakofɔ min bɛ wele la route transsaharienne RTS section Burem Kidal min bɛ taa bila kilomɛtiri 285 a n'a kun ka fɛn caman a kɛra k'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko ni baara in jɔyɔrɔ na bonya Mali yiriwali la a ka ja farafina gun kan baw a na kɛ sababu ni ka taa ni segin nɔgɔya o min bɛ bange fɛnw na minnu na se kɛ sababu ni ka nafanba lase an ka jamana mɔ Dr Bubu Sise o min ye jamana premier ministre ye wa ministre de min ka caw ɲɛsin bɛ sɔrɔ bosogoli baaraw ma ministre de l'économie et des finances ale ka kɔrɔfɔw la a kɛlen ko k'a ka nisɔndiya ani bonyamasegi ta ka ɲɛsin Banque Africaine de Développement fo ka taa se Commission de l'Union Européenne mɔ a y'a yira k'a fɔ ko ni baara min filɛ k'a sigi sen kan bi nafanba de b'a la min bɛ se ka kɛ sababu ka caman fara an ka jamana yiriwali kan e n'a fɔ sɔrɔ bosoli baaraw développement économique wa a kɛra k'a yira k'a fɔ ko tamasiyɛnw don minnu bɛ teriya jijalen kofɔ Mali ani Banque Africaine de Développement ni ɲɔgɔn cɛ Dr Bubu Sise a ka kɔrɔfɔw la a tilara ka sɔni sigi a kan k'a yira k'a fɔ ko ni baara minnu bɛna kɛ sababu ka sira labɛn min ye axe Burem Kidal ko yɔrɔ don min nafan tɛ se fo ka ban Mali kɔnɔna na baw a na kɛ sababu ni ka taa ni segin nɔgɔya a bɛ maaw kala ka don ɲɔgɔn na o min bɛ na ni maaw tin doli ye ɲɔgɔn na kosɛbɛ politiki ko bunakun kan ko jɔyɔrɔba fana bɛ a la wa a na kɛ sababu ni ka lakana baara minnu bɛ sen na k'olu gili don ni k'a sinsin Mali kɔnɔ a ka ja farafina gun kan Mali chef de gouvernement a kɛra k'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko ni sira min bɛ corridor transafricain Alger Lagos ani Dakar Djibouti la ko a faradama ye baara ye min ni sɔni sigi bɛ a kan ni ka kɛ laɲiniw la kumaba dɔ ye minnu bɛ don farafina yiriwali kadira kɔnɔna na a ma bɔ a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ fa a ka hakililajigi kɛ k'a fɔ ko ni baara ninnu ɲɛnamayali bɛ se ka kɛ sababu ye ka fɛn caman latigɛ jamana kɔnɔ walima ka kɛ fura ye fɛn caman ma minnu bɛ se mɛ bala na ni sirako ye a sababu ye wa a jɔyɔrɔ na bonya kosɛbɛ bɛn ani keleya sinsinni kabɛni alamisa don juillet kalo tile 25 ye ministre mun ɲɛsinen no baarako kunkanko ɲɛnabɔli ma a taara COPEC la COPEC ye yɔrɔ min ni musow bɛ kalan fini kalacogo ɲuman na an b'a ladɔnniya k'a fɔ muso min bɛ kalan na a bɛ taa fo muso 800 ma ministre ka nin tagali in bɛ bila minɛn min kɔnɔ o de ye ka taa i ɲɛ da baaraw kɛcogo kan an ka ɲɛmada sɔrɔlenw na Musa Fɔnba bɛ ɲɛfɔli caman kɛ a ko kunkan Ministre ta kun centre d'orientation professionnelle de coupe couture la o ye ka ti ɲɛda baara kɛcogo kan ni ka laban k'a yira centre la k'a fɔ ministre so b'a dɛmɛ maa min ye centre ɲɛmaa ye a y'a ka nisɔndiya jira ministre nali la a ka centre la ni ka laban ka layidu t'a ye k'a fɔ maa wɛrɛw minnu ka donda bɛna kawuriya n'olu bɛna bɔ don nataw la ministre tɔgɔ bɛ da olu bɔtaw kan ministre nali yan a diyara n ye mais mun diyara n ye kosɛbɛ nin bɛɛ lajɛlen na
ale k'a fɔ ne yɛrɛ kun t'ale dɔn kabini ale san 8 a ma san 10 sɔrɔ ale ɲɛ bɛ na baara la a yɛrɛ bɛ baja la a bɛ tɛmɛ ne ka baara da la a bɛ ne ye o kuma o ma tɔ to n na a kuma vraiment o diyara ne o bonya ne ma donc ɲinan promotion mun bɛ bɔ mois d'août la ne fana a sara tɛ ne bolo sara mun bolo k'a da mɛ ɲinan promotion tɔgɔ da la bonya bɛ sigi bonyatigi ma donc ɲinan promotion tɔgɔ bɛ da ale de la mois d'août la. Ministiri y'a ka nisɔndiya jira centre ka baara kɛcogow la maaw ka dɔnta ka wuriya cogo a labanna ka bilasirali ka dɔw fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu ka dɔnta ka wuriyara ni don nataw la olu bɛna u yɛrɛ ta ka baara kɛ. Nka n y'a ye ko an ka denmisɛnnin 50 bɛ yan mais denmisɛnnin minnu yɛrɛ bɛ kalan na yan o ye mɔgɔ 800 de ye an bɛ se k'a fɔ o ye koba de anw bolo COPCC a daminɛna a mɛnna dɛ nin y'a san 47 ye ne yɛrɛ b'a dɔn nin y'a san 47 ye kabini daminɛ kabini n tɛ bɛrɛ bɔ n bɛ se k'a fɔ fani a bɛ baara min na yan bɛɛ b'a dɔn formation ka fan fɛ mun ye coupe et couture ye an bɛ se k'a fɔ ale de ye pionnier Mali la kabini mɔgɔw dalen tɛ a baara la fo ka na a yiriwa ka na kɛ maintenant ale champion national de donc an bɛ se k'a fɔ formation na ale bɛ an dɛmɛ beaucoup ani a ka yɔrɔ COPCC ani AMP tɛgɛ min ɲɔgɔn bolo ka denmisɛnninw dɛmɛ k'u degi baara la n'o ye couture ni coupe et couture ye an bɛ se k'a fɔ minnu kɔni bɛ bɔ ɲinan n'u bɔra an bɛna u ka bɔli la août kalo laban na et on verra an ka dɛmɛ wɛrɛ minnu kɛ an b'olu kɛ. A m'aw ladɔnniya k'a fɔ centre d'orientation professionnelle de coupe couture a sigira sen kan ɲinan ye a san 40 ye a ka baara bɛnnen don maaw ka dɔnta ka wuriyali ma kalali nasiraw kan. Wari mara yɔrɔ mun bɛ ni a bɛ f'a ma BDM o maaw ye dɛmɛ kɛ k'a ɲɛsin jamana ka hiji tagalaw ma ka bɛn ni alamisa don juillet kalo tile 25 ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ a kɛnɛ kan au conseil islamique maaw fo ka taa bila ministre la ministre mun ɲɛsinnen don diinɛko kunkanko ɲɛnabɔli ma Fatumata Kane ani Seydou Ɲare tun bɛ Cherifla jabaranso tɔgɔ la. Fɛn min bɛ tali kɛ dɛmɛ na ka ɲɛsin hijidenw ma BDMSA fɛ o ladakɔrɔ in bɔra sira fɛ ɲina hiji baaraw okumu kɔnɔna na barisabu ka d'a kan sakɔsiw ka se guide pratiquew ma minnu ni olu bɛ tali kɛ hiji yɛrɛ kan o n'a ɲɔgɔnnaw o de kɛra dɛmɛ ka ɲɛsin Mali jamana tɔgɔla hijiden kunfɔlɔw ma ka bɔ BDMSA yɔrɔ la hijiden minnu ni u ye Mali bila alamisa sɔgɔmadayan fan fɛ ni ka u kunda Makan jamana kan walasa ka taa silamɛya jɔsen 5 baaraw dafa Mali jamana minisiri min ni u ka caw ɲɛsin no diinɛ ko ka fara Mali silamɛw ka ɲɛmayaso ni o ye Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛmaw ye ka fara BDMSA ɲɛmayaso kan u ka nin wulikajɔ in kɛra nisɔndiya koba ye hijidenw yɛrɛw bolo. An bɛna bɔ Mali la ka taa Makan hiji bolo kan Ala ka ɲuman ta hɛrɛ ma Ala ka ɲuman se hɛrɛ ma Ala ka kɛ hiji minalen Ala k'an kisa gɛrɛgɛrɛ na fitina jugu ma Ala ka jamana bɔ bolo Ala ka dusu ɲuman d'an yɛrɛ ma kɔnɔ nin bilasirali na a bɛnna ne musajalo ma diyara n ye Ala k'an bɛn hɛrɛ ma. Mali jamana tɔgɔla hijide kunfɔlɔw ka nin bilasirali in kɛnɛ kan a kɛra nisɔndiya koba ye Haut Conseil Islamique ɲɛmayaso bolo u ka ɲɛmaaba tɔgɔla ni o ye Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara ye ɲɛma dankan ye bonyamasegin kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin BDMSA ma ani jamana ɲɛmaw ka da u ka su ni tile wulikajɔw kan silamɛw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na hiji baaraw wagatiw la nin bilasirali in senfɛ Haut Conseil Islamique ɲɛmayaso ye ladilika jɔnjɔnw kɛ ka ɲɛsin hijidenw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ Alaw taala tanu ka kɔn san 5 san 6 ɲɛmi maliyɛnw ka hiji a tun bɛ maa 90 na bi an taara maa 13 la c'est à dire en plus de 50% farala kan san 5 kɔnɔ na o b'a jira maliyɛnw ka silamɛya a bɛ ka améliorer a bɛ ka basigi an bɛ constat filanan min kɛ ni ye san 5 san 6 bɔ a la ka taa se san 10 ma makɔrɔbaw dɔrɔn de tun bɛ taa hiji la o kɔrɔ ye hali bi mɔgɔw ma silamɛya faamu se bɛ maa o maa ye u bɛɛ lajɛlen kan ka taa hiji la jango denmisɛn ma o de bɛ se ka hiji kɛ a kɛko ɲuman na minnu bɛ taa bi minnu bɛ da u kan u bɛɛ lajɛlen ka dɔn k'a fɔ u bɛ taa Ala bato la mais u bɛ taa faso fana représenter. A lajɛrɛ in senfɛ BDMSA ɲɛma dankan a y'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko BDMSA bi dɛmɛ bolo ta ka ɲɛsin hijidenw ma a bɛ san caman bɔ ko waleya dɔ fana min ni a bɛ don olu ka baara kadara kɔnɔ ni o ye wulikajɔw ye ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin hijidenw ma ani maison ni haji ka jɛɲɔgɔnya baaraw kɔnɔna na Mali jamana minisiri min ni a ka caw ɲɛsinnen don diinɛkow ani ladalakow ma a y'a ka nisɔndiyaw yira kosɛbɛ ka sanga ni nin wagati in ye ni o bɛ hijidenw bilasirali ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na ŋaniya ɲumanya min ni o bɛ bɔ BDMSA yɔrɔ la ka ɲɛsin hijidenw ma hiji baaraw wagatiw la fo ka taa se nisɔndiyaw yirali ma a balima minnu ni olu nana fara kan ni o ye Haut Conseil Islamique ɲɛmayaso ye ka hijiden ninnu bilasira la. Nin ye donba ye silamɛw bɛ taa la Ala deli min na
u bɛ taa la jurumu kafari la jamana kuntigi Alhaji Ibrahim Boubacar Keita tɔgɔ la an b'a ɲini n'u taara dusukun ni ŋaniyaw ka jɛya o jɛya n'o saniya Ala subhanahu wa ta'ala bɛ n'o min kunnadiya d'u ma Makan jamana kan o ka kɛ waati y'u bolo ka duwawu ta jamana ye ka duwawu ta jamanadenw ye ka duwawu ta jamana kuntigi ye ka duwawu ta jamana nin basigi la a baara kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ ka fɔli lase Turki jamana ka avion pankulu mɔgɔw ma Turkish Airlines an tɛ ɲinɛ ka foli lase BDM ma olu minnu fana y'an dɛmɛ fɛn dɔw la baara nin kɔnɔna na ka ɲini u ɲuman ka se u ɲuman ka segi a lajɛrɛ in kun cɛra ni yala ni bilasiralikanw ye pankurun kɔnɔna na diinɛko minisiri fɛ ani a nɔfɛ jamakulu lajɛrɛ in ka sɔrɔ ka kuncɛ ni duwawudenw ye. Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Usman Madani Haidara ye kabila ɲɛma dɔw bisimila ka bɛn arabado juillet kalo tile 24 ma Bangɔni Janginɛbugu la Cherifla duba kɔnɔna la. A kɛnɛ kan Lutu Sidibe tun bɛ a kumakan bɛ lase Alihamidou Badeni fɛ. Ligue populaire et sociale des tribus du Grand Sahara n'a jabala bɛ Tombouctou dugu kɔnɔ jɛrɛjɛkulu de don jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ mun sigila sen kan ka bɛn ni avril kalo tile 10 ye san 2006 o ka ni bɔɲɛ ni surafana dun bɛ don kadara mun kɔnɔ o de ye bɛn ani kolosuma ɲinili ye ni diinɛmaw ani ladalatigiw jɔyɔrɔba b'o la. Ani Ligue des tribus mɔgɔ de bɛ yan ka bɔ Niger ka bɔ Tchad ka bɔ Côte d'Ivoire ka bɔ Libye nin ye kabila ɲɛmɔgɔw don mɔgɔbaw don diinɛ ɲɛmɔgɔw don minnu jɔyɔrɔ dogolen tɛ u ka jamanaw kɔnɔ u y'a kanu kana bɔ Mali la ni tile 2 in na fɛn min n'o bɛ ka tɛmɛ an ka jamana kɔnɔ siyaw ni kabilaw ka fɔɲɔgɔnyaw na a y'u dabali ban u y'a kanu kana expérience min b'olu la. La Ligue des tribus du Grand Sahara créera depuis 2006. A créera Mali de kɔnɔ yan Tombouctou ka Mali kɛ ACG ko tɔw ka misaliya ta Mali la ko an ka siyaw ani kabilaw sinankunya nimɔgɔya balimaya ko b'an ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ jɛra ka u wasa don Mali de la Tombouctou ka Mali kɛ CG bon bi n'a yɛrɛ k'a fɔ o Mali kelen yɛrɛ kɔnɔ o denw olu bɛ ka ɲɔgɔn faa ni siya ni diinɛ tɔgɔ ye a ye an balima ninnu kɔnɔ guwa u dabali ban. Ni ɲɔgɔn ye senfɛ fɛn min ye hakili falenfalenw ye bɛn kun kan o tɛmɛna ni jɛrɛjɛkulu maaw ani Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma jamana alisilamɛ diinɛ soba au conseil islamique du Mali maa ɲɛma ani silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seydi Cherif Usman Madani Haidara cɛ ka kɔni ye kumaɲɔgɔnya tɛmɛna ni jɛrɛjɛkulu maaw an'an ka jamana faama dɔw cɛ. Ministre min bɛ fɔ ka bɛn ni basigi kuna jamana kɔnɔ n'o Lassine Bouare u n'o kumana an ka président de l'assemblée u n'o fana kumana ani ministre min bɛ affaires religieuses kunna u n'o fana échangera pour que k'a dɔn jamana bɛ lahalaya min kɔnɔ laadatigiw dugutigiw kabilatigiw ani diinɛ ɲɛmɔgɔw alimamuw olu ka rôle bɛ se ka kɛ jumɛn ye nin waati in na lafiya la parce que ni Mali ma lafiya olu kelen kelen si ka jamana tɛ lafiya ni Mali ma lafiya Niger tɛ lafiya Burkina tɛ lafiya Tchad tɛ lafiya Côte d'Ivoire tɛ lafiya wa olu kelen kelen fana mana problème sɔrɔ a kan ka se an fana ma donc an kelen kelen ka rôle bɛ se ka kɛ jumɛn ye nin waati in na bɛn ani basigi sabatili la an ka jamana kɔnɔna na u wulila o dɔrɔn de kama ka na o ni faama ninnu ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ u y'a kanu haut conseil islamique président n'o ye Seydi Cherif Usman Haidara ye k'u bɛna bɔ ale ye a fana ye bonyaku ye ka u surafana dilan u ye su in na u kana ka na dumuni kɛ ka bonya k'u ye ka hakilila fɔlɔfɔlɔw kɛ u nakun in kan ka da sɔrɔ an yɛrɛ dun m'o ɲɔgɔnna baaraw la Mali kɔnɔ yan mais expérience min b'olu la u ka jamanaw kɔnɔ u n'an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min an bɛ se ka jɛ ka an faso dɛmɛ an bɛ gɛlɛya kɔnɔ Ala ka se k'an bɔ a kɔnɔ. Ligue populaire et sociale des tribus du Grand Sahara jɛrɛjɛkulu maaw ka nin bɔɲɛ an fana karamɔgɔ a Seydi Cherif Usman Madani Haidara la a baaraw kun cɛla ni duwawuta ye. An b'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan mun bɛna walawala karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Algérikaw ka furanjɛrɔ fanga ɲɛma Abdelkader Ben Salah Alamusa a ye maa 6 jira k'olu bɛ kɛ sigikafɔba a labɛnbaw ye nka min balala maaw la minnu ye wulikajɔw kɛ jamana kɔnɔ f'o kɛra sababu ye bi ka Algérie jamana se jamana ɲɛmaandanya mɔ o maa kelen ma ye maa 6 cɛla wa Alamusa yɛrɛ
a kɛlen kɔfɛ ka jira k'a fɔ maa 6 ninnu bɛ kɛ sigikafɔba labɛnbaw ye a y'u bisimila jamana ɲɛmaya dagayɔrɔ la maa minnu don Abdel Aziz Bouteflika dɔw ye baara kɛ o ka fanga kɔnɔ i n'a fɔ minisiriya dɔw yɛrɛw kɛra wasadenw ye dɔw yɛrɛw ye sariya donna ŋanaw ye maa kɔni bɛ taa maa 6 ɲɔgɔn na Abdelkader Ben Salah yɛrɛ furanjɔrɔ fanga ɲɛma jamana sariya sunba kɛmɛ ka kuma min d'ale mɔ k'a ka furanjɔrɔ fanga bɛ boli o kɔnɔ o dafara ka bɛn ni juillet kalo tile 9 tɛmɛnen ye jamanaden minnu ka mɛn ko fɔ Abdel Aziz Bouteflika diɲɛ ɲɔ bɛɛ lajɛlen ka furan ka bɔ yen Abdelkader Ben Salah kɛmɛ ka jira k'a fɔ o kɛ man di a jigi dan bɛ maa min ka o fɛnɛ na o ye surasiya ɲɛmaaba ye bawo o fɛnɛ ka mɛn ko fɔ maa dɔ ka sɔrɔ min bɛ kalata labɛn furanjɔrɔ fanga kɔnɔ ko jamana tɛ se ka to fanga bon daɲa la o ye farati ye jamana mɔ furanjɔrɔ fanga ɲɛma Abdelkader Ben Salah ko denmisɛnninw mɔ hali n'o y'a sɔrɔla u ka laɲini ye maa minnu bɛ ka minɛ dɔ ka fara maa minɛtaw kan u sigalen don maa o maa la k'o ka minɛ ko ale labɛn bɛ k'o kɛ nka min ye k'a fɔ ko jamana ɲɛma ni maa o maa jɛra ka baara kɛ k'a bɛɛ ka gɛn ka bɔ yen ko maa tɛna sɔrɔ ka jamana mara o kuma. Diɲɛselekɛna ni tɔnba Nations Unies ye a jira k'a fɔ maa 100 ani maa 50 ɲɔgɔnna sera ka kisi Libi ni Nazarala ni ɲɔgɔn cɛ kwaji kan nka hali bi 100 kɔni dunu mɛndure olu kɔni dafa ma se ka dɔn kunnafoni y'a jira k'a fɔ u kun bɛ kuru min kɔnɔ maa 200 ani 50 ɲɔgɔnna kun don diɲɛselekɛna ni tɔnba Nations Unies ka bolofara min ɲɛsinnen don tunkarangew ladonni ma Organisation Internationale des Migrants OIM o y'a jira k'a fɔ Libi lakana tigilamaw minnu bɛ ji kan olu sera ka maa 100 ani maa 50 ni kisi ni ka laban k'i kunda n'u ye Libi dugu dɔ kan ko Coms diɲɛselekɛna ni tɔnba Nations Unies ye a jira k'a fɔ nin bɛ maa salen kɛ kwaji kan Libi ni Nazarala ni ɲɔgɔn cɛ maa 200 ani maa 20 ani maa 6 ye san 2019 daminɛ ni sisan cɛ Libi jamana hali n'a kɛmɛ farati jamana ye bi o t'a bali farafindenw b'u kunda kan ani arabula jamana dɔw deguw bɛ jamanaw minnu kɔnɔ ka sabu kɛ kɛlɛbanbaliw wale kelen jajuguw ye ko u bɛ tɛmɛ a fɛ ni ka taa don Nazarala ni kwaji latɛmɛni ye olu dɔw de bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ deguw kɔnɔ Libi wale kelen kwaji kan ni u niw bɛ tiɲɛ. Ugandakaw ka wasaden min ni dɔnkilidala don ko Bobi Wine n'a furadama ani jamana ɲɛmaa tɛ ɲɔgɔn kan fɔ Yoweri Museveni a nan b'a jira k'a fɔ san 2021 jamanakuntigisigi kalata ale b'i kɔ a da jamana ɲɛmaa Yoweri Museveni kɔ a la a y'a jira k'a fɔ Uganda jamana kunbɛn yanni jagoya fanga ka na a kunna wa jagoya fanga bɛ taa ka bɔ Uganda jamana kunna Uganda jamana bɛ to a nɔ la a ko jamanadenw mago bɛ yɛlɛma la o kumana jamana ɲɛmaa min bɛ ka jamana mara san caman ko a sen bɛ taa ye ten o ye Yoweri Museveni ye san 2 kɔnɔ man ɲi politiki bina k'u ka a sera ka jɔyɔrɔba sɔrɔ ka kɛ denmisɛnninw ni ka maa ye n'o tɛ dɔnkilidala kun don nka kabini san 2017 n'a ye kamɔ ka wasadenya ɲini a y'o sɔrɔ wa a yɛrɛ si bɛ san 30 ani san 7 na bi danfaraba bɛ ani jamana ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ si la bawo u bɛ san 70 ani san 4 na wa jamana ɲɛmaa yɛrɛ kun tɛ sigi kanbɔ bilen nka a ka fanga ɲini dɔ ye yɛlɛma don jamana sariya sunba la a ye jango gogoro bɛ jamana sariya sunba sariya sen min na n'o b'a jira k'a fɔ n'i ye si hakɛ dɔ sɔrɔ a man kan i k'i kanbɔ o gogoro tanna o b'a jira k'a fɔ Yoweri Museveni bɛ se k'i kanbɔ san 2021 ka manda 6 n'a ɲini nka Bobi Wine y'a jira k'a fɔ ale kɛtɔ k'i kɔ a da jamana ɲɛmaa Yoweri Museveni kɔ a la faratiw minnu b'a da fɛ k'a b'a bɛɛ lajɛlen kalamɔ a dɔw bɛ sɔn ka kɛ ni ko da yɛrɛ ye yɛrɛ k'o fɛnɛ tɛ bala a la ko in k'ale b'i kanbɔ ka sabu kɛ san 2018 uti kalo la u carakara ɲɔgɔn na o ma laban dɔ wɛrɛ la Bobi Wine donni kɔ kaso la lakana tigilamaw y'a ba dɛbɛ ti fɔ k'a lada ka laban ka taa jɔ kiiri ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ a ye tɛ damadɔ kɛ taa ni ka segin la kaso ni kiiri bulon cɛ f'a sɔrɔla ka t'i yɛrɛ furakɛ Ameriki jamana kɔnɔ o kumana a ko a kɛtɔ filɛ nin ye k'i kanbɔ k'i kɔ da jamana ɲɛmaa kɔ a la ni fɛn min bɔra a la ko a sigi bɛ n'o fana ye. Sudan Zurasiya kabini Omar El Bashir ka kafo jasura u fɛ jamanadenw kɛlen kɔfɛ ka wuli ka jɔ caya olu minnu bɛ fanga na bi ni u b'a fɛ cogo bɛɛ lajɛlen la ka kɛ furanjɔrɔ fanga a kɛbaw ye u y'a jira juillet kalo tile 11 tɛmɛnen k'a fɔ dɔw fɛnɛ kun b'a fɛ ka u ka kafo jaso surasiw don k'u sera ka minɛ bebe na Sudan Zurasi fanga na bɛ maaw tɔgɔ di kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ko ɲɛkun kun bɛ maa min bolo kafo jaso General Hashim Abdel Mutalib ka fara Omar El Bashir ka lakana
jamana jakulu kɛrɛnkɛrɛnnen service de renseignement maa caman kan ani fanga ɲini dɔ min kɛn bɛ ka diinɛ birifini biri a yɛrɛ ka suda o maa dɔw fo ka taa se Omar El Bashir yɛrɛ ka fanga ɲini dɔ congrès national maa dɔw fɛnɛ mɔ. Ja dɔ sera ka latɛmɛ surasiw fɛ min b'a seereya k'a fɔ nin ma kofɔlen ninnu kun b'a fɛ ka kafo jaso baw u kɛn kun bɛ ka ja dɔ ta yɛrɛ ka ban n'o ye enregistrement ye. Général Abdel Mutalibu bɛ ka laseli kɛ min na ni kafo jasora bɛɛ o de bɛ taa latɛmɛ jabaraninso la. Ja in kɔnɔ Général Abdel Mutalibu bɛ ka jira k'a fɔ olu surasiw ye nwara da surasi wɛrɛw ka fanga la wa u ye ministre ɲɛma dɔ sigi ka ban min bɛna furanjɛrɛ fanga labaara wa furanjɛrɛ fanga tɛ tɛmɛ san fila kan. Ko in kɛra k'a sɔrɔ olu ni furubatɔ ɲɛmaw bɛ sigi ka fɔ 12 de la Sudan faaba la Khartoum u bɛ se ka jɛ ka furanjɛrɛ fanga labaara jɛkulu kelen sigi min bɛ fan filaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan cogo min ko a kɛra ka bɛn n'o kuma de ye. Surasiw y'a jira k'a fɔ don nataw la maa minnu minɛna u bɛɛ lajɛlen na bɔ k'u jɔ kiiri ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ ko barisabu ka d'a kan ko jaki min ɲɛsinnen d'u mɔ o ye k'a fɔ Omar El Bashir ka fanga jagoya jiginnen u kun b'a fɛ de ka na ni o ka fanga de ye kokura. Zimbabwekaw bilama u ɲɛnafinen don a b'i n'a fɔ dɔw bɛ ɲini nimisa Robert Mugabe cɛkɔrɔba nɔfɛ k'a sabu kɛ gɛlɛya ye. Bebe na Zimbabwe sumanzan yɔrɔw balow bɛ san yɔrɔw minnu na maganzan minnu dala i b'a sɔrɔ maaw jɔn bɛ ara de la k'a sabu kɛ gɛlɛya ye. Wari yɛrɛ tɛ ka ye ɲɛ la bilen. Kura yɛrɛ kɔni ni su kura ka ban o ye dibi daminɛ ne ye Zimbabwe dugubaw la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna faaba yɛrɛ la Harare. Taji o ndanya fɛnɛ bɛɛ fo ka taa se jiko ma. Dɔw y'a yira k'a fɔ duguba kɔnɔna dama tɛ togodaw la kɔngɔ bɛ ka dɔw bɛlɛn ye k'a sabu kɛ balo ma labɔli kɛ ye. Maa minnu ye jateminɛkɛlaw ye olu dɔw y'a yira k'a fɔ a sen bɛ sa jamana ɲɛmɔgɔw ka lajɛ ka ko dɔ kɛli dabila. Kura ani ji jamana ɲɛmɔgɔw kɛ mɛ k'u kwa don o kɔrɔ ka jamanadenw dɛmɛ o sɔrɔli la nɔgɔya la u k'a ma ko subvention ko jamana ɲɛmɔgɔw ka lajɛ k'o dabila ko barisabu ka d'a kan ko subvention min y'o ye ne bolo donnen don jamanadenw fɛ kura ni ji tali la k'o de fɛnɛ bɛ ka na ni kura ni ji ntanya fɛnɛ ye. Nka jamana ɲɛmɔgɔw ko ni maa tora k'i farati k'i bolo bɔ o kɔrɔ ka jamanadenw don kuranko gwɛlɛya ni jiko gwɛlɛya bolo ko funu min kɛra sababu ye ka Robert Mugabe gɛn ka bɔ fanga na k'o funu kelen laban b'olu fɛnɛ gɛn. O kumana k'olu b'u ɲɛsin fɛn kelen min ma n'olu kɛn bɛ k'o kɛ joli yɛrɛ ye. Zimbabwe jamana joli o ye yuruku yuruku ye. Kumana ko yuruku yuruku kɛlɛli k'u b'u ɲɛsin o de ma. Angleterre ministre ɲɛma kura Boris Johnson sigilen ministre ɲɛmaya la Theresa May nɔna a ye kuma ɲɔgɔnya daminɛ ani nazaralatɔnba Union Européenne ni ɲɔgɔn cɛ nka nazaralatɔnba Union Européenne y'a jira k'a fɔ a ka laɲini tɛ se ka kɛ u fɛ bawo u ni maa min kun bɛ kuma na ni o ye ministre ɲɛma muso ye kɔrɔlen u n'o kun bin kun bɛ ka ɲɔgɔn faamu hakilina dɔw la nka Boris Johnson ye maa ye maa min ni nazaralatɔnba Union Européenne tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hakilina la o kumana k'a fɔ ko u n'a bɛ se ka bɛn bɛnkan wɛrɛ la kwa bi sɔn ka gwɛlɛya. Jean-Claude Juncker ni o ye nazaralatɔnba Commission Européenne ɲɛmaa ye ale y'a yira k'a fɔ a kɛlen kɔfɛ ka Boris Johnson lamɛn nɛgɛjuruku bɛ sira fɛ k'a ka laɲiniw faamu a y'a yira la k'a fɔ tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan min na u ni Theresa May ni ɲɔgɔn cɛ nazaralatɔnba Union Européenne bɛ dan yen de a tɛ se ka tɛmɛ yen kan o kumana nazaralatɔnba Union Européenne bɛ se ka fɛn min fɔ Angleterre jamana ye k'u labɛn bɔli ka nazaralatɔnba Union Européenne kɔnɔ ka sɔrɔ bɛnkan t'u cɛ barisabu ka d'a kan Boris Johnson bɛna hakilinaw minnu dajira nazaralatɔnba Union Européenne na a ka gwɛlɛ a ka don o da fɛ. Boris Johnson sigilen ministre ɲɛmaya la Angleterre jamana kunna a kun y'a jira k'a fɔ Theresa May kun ye taa ni ka segin banbaliw minnu kɛ ani nazaralatɔnba Union Européenne jabala ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka bɛnkan dɔ sɔrɔ nazaralatɔnba Union Européenne kɔnɔ bɔli la Angleterre jamana fɛ k'ale bɛ segin u bɛɛ lajɛlen kan ko bawo ko fiɲɛ caman de b'u kɔnɔ nka nazaralatɔnba Union Européenne kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni ni Angleterre jamana ni ɲɔgɔn cɛ a bɔlen kɔfɛ nazaralatɔnba Union Européenne na u kan ka se ka baara kɛ siraw minnu kan u n'a baara kɛ olu siraw kan nka k'a fɔ ko bɛnkan dɔ bɛ se ka tɛgɛnɔ bila u ni ɲɔgɔn cɛ Boris Johnson sababu la min b'u fara ko ɲɛ k'o bɛ sɔn ka gwɛlɛya. O de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ a ni ce aw ka lajɛli la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna a ma.